été enlevé matinalement à 5 heures du matin. Aminena nege kanya duru wati sogoma mɔgɔw fɛ n'u si ma dɔn tuma min a muso y'a fɔ ne ye k'a minɛna n taara o yɔrɔ in na nka ne y'a sɔrɔ u taara n'a ye kaban. Je me suis dépêché sur les lieux. Malheureusement, quand je suis arrivé, c'était trop tard, il est parti. Est-ce que vous avez du nouveau? Yala i ye kibaruya mɛn kabini a minɛna? Oui, quelques minutes après son enlèvement. Awɔ, sanga damadɔw kɔnɔ a minɛnen kɔfɛ dɔ ye ne wele n ka telefɔni na n kɛlen ka telefɔni ta n y'a sɔrɔ Serge dɔn nka a yɛrɛ ka nimero tɛ a ye min fɔ ne ye o de ye ko k'a fɔ a muso ye a k'a ka telefɔni n'a ka ordinatɛri di u ma bawo minnu y'a minɛ k'u mako bɛ olu de la wa ne ye telefɔni di a muso ma bawo a tun bɛ ne nɔfɛ a k'u ma o tɛ baasi ye a bɛ telefɔni ni ordinatɛri d'u ma Serge yɛrɛ ko k'u di ne fana k'o tɛ baasi ye sanga damadɔw kɔnɔ a muso bɛ kasi la a taalen so mɔgɔw dɔw nana a fɛ k'u y'a ka baarakɛɲɔgɔn dɔw ye nka u m'u yɛrɛ jira a k'u ma aw bɔra komisariya jumɛn na n'a y'a sɔrɔ a ye ne ka baarakɛɲɔgɔnw de ye u k'ulu ye ANR mɔgɔw de ye n'o ye cakɛda min bɛ yen kɔlɔsiliw kama nin de ye kunnafoni laban ye min bɔra mɔgɔ ninnu da o kɔfɛ u taara ni Serge ka telefɔni n'a ka ordinatɛri ye. Soit dit en passant que la femme de Serge aussi est du métier. Et donc, il dit, mais vous relevez de quel commissariat si vous êtes mes collègues? Ils ont dit qu'ils sont de l'ANR, l'Agence nationale de renseignement. Donc, c'est la dernière information, on va dire, qui est sortie de leur bouche, la précision qu'on a. Et ils sont partis aujourd'hui avec le portable et l'ordinateur de Serge. Il est le directeur de publication du journal L'Événement qui a été suspendu. Journal Événement kunnafonidiso ɲɛma don n'a ka baara jɔra marabagaw fɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ kosɔn ni minɛni sɔrɔla o de la wa? Juste des supputations. On peut dire que c'est ne hakili la o yɔrɔ la a bɛ se ka ko ye nka min ye kunnafonidi cakɛda ye o y'a wele yɛrɛ ka tila ka ɲandi o la ne tɛ se ka faamu tuguni mun kelen de kosɔn u tilala ka na minɛ nka nin tɛ kokɔrɔ ye minɛni ma fɔlɔ ale la mɔgɔ caman minɛna nka kunnafonidila fɔlɔ min minɛna marabagaw fɛ Serge de dɔn. Le contexte n'est pas nouveau. Il n'est pas le premier à être arrêté, il y a eu plusieurs arrestations, mais soit dit en passant qu'il est le premier journaliste à être officiellement arrêté. Aw ka dɔn an bɛ waati min kunnafonidilaw bɛ kamana gannen don bawo kunnafonidi baaraw bɛ ka taa cogo min na gɛlɛya caman b'a kɔnɔ ne ye kunnafonidilaw ni kunnafonidiso ɲɛmɔgɔw ye u bɛ kamana gannen don ne y'a kɔlɔsi jamanadenw kɔni kunnafonidilaw ka baara taabolo b'u wasa bawo u b'a fɛ ka kunnafoni sɛbɛnw kalan n'a y'u kunnawolo ka kɔrɔ. Je sens une détresse. Je lis une détresse sur les confrères. Je lis une détresse sur Burkina Faso kunnafonidisow bɛ se u ka baara kɛcogo ɲuman na ni cɛw ni musow bɛ baara kɛ u kɔnɔ ne ma d'a la ko kunnafoni tɛ di i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na nka nin kɛwale yi n bɛ kunnafonidisow de lasa. La fierté de présenter par le passé les médias burkinabés, leur professionnalisme, la qualité des hommes et des femmes. Et je ne pense pas qu'on ait perdu en qualité, mais on est en train de museler cette presse-là.